An balmawani yanguma bikibaran bambolo kala sama o de ko polisiso 12e arrondissement Bamako yano aywa o polisu koni u bolo da majugu sawakan aywa kibara munu koni sera mawlu koni yayira ka fo koni koni mako fulu nun ka baratun benen be ka ta bi mɔgɔw kan ka sɔrɔ u koni buga moto sanfɛ ni ka u ka moto koni bɔsiwula ka tani o ye aywa yala ka fo koni ma saba nun koni be minɛ waati mina ni o yɛrɛ ye novembre kalo tile 5 ye ayala ka fo koni ko malfa saba tun b'u bolo ale ni aywa muru saba ani malfa kisɛ baden kɔni ni ma kɔfɔlen ninnu yɛrɛ ni b'u ka walejugu ninnu kɔni kɛ a yirala k'a fɔ kɔni ko u bɛna moto fila de la ayiwa o kɔni u bɛ maa dɔ kɔni jate minɛ ni ka tugu o kɔ waati min na ni o kɔni y'i sɛnsɛn ka bɔ ayiwa jama kɔni na dɔrɔn ayiwa u bɛ marifa kɔni jɔ a tigi la ni k'a ka moto minɛ a la mɔgɔ kelen min bɛ ayiwa moto filanan kɔni kɔfɛ u bɛ jigin ka o moto minɛ u bɛ taa ni o ye u ye ayiwa muso dɔ kɔni ka moto minɛ a la ka tila k'a ka telefɔni fɛnɛ minɛ ka boli ayiwa o de kɔni senfɛ min yɛrɛ ye 12e arrondissement mɔgɔw ye u kɔni ye telefɔni ne kɔni jate minɛ cogo min na u bɛ se k'a dɔn telefɔni bɛ yɔrɔ min na ayiwa u y'u to de la fo u kɔni bolo u taara da ayiwa telefɔni tun bɛ zon kelen min bolo o de kɔni kɛra sababu ye min na tɔw kɔni fɛnɛ bɛɛ minɛna ayiwa tɛmɛnen kɔ bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko dɔgɔkun tɛmɛnen kumaɲɔgɔnya dɔw kɔni tun kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ minnu tun bɛna kɛ sababu ye ayiwa minisiri ɲɛma ni o ye Sumaworo Bubɛ Mayiga ye ale ni an ka fanga sinamatɔn ni o ye chef de file de l'opposition ye Soumaïla Cissé olu kɔni tun bɛna sigi ka ɲɛfɔli kɛ ayiwa jamana yɛrɛ taabolo la ayiwa fɛn minnu kɔni sigilen bɛ fanga fɛ walasa ayiwa gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ olu kɔni bɛ se ka wuli cogoya min na ayiwa o ɲɔgɔn ye kɔni an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko o ma se ka kɛ ayiwa juma tɛmɛnen ka da kan min yɛrɛ ye chef de file de l'opposition ye ni o ye fanga sinamatɔn ka ɲɛma ye Soumaïla Cissé ale y'a yira k'a fɔ kɔni ko ale tɛ se ka sɔn cogo si la ale ni premier ministre kɔni ka sigi ayiwa yɔrɔ kelen ka kuma kɛ k'a sɔrɔ ale yɛrɛ ka jate la kɔni min yɛrɛ ye an ka jamana ɲɛma ye aw yɛrɛ kɔni ma sigi sariya kɔni kɔnɔna na ayiwa o de kɔni kama min yɛrɛ ye Soumaïla Cissé a y'a yira k'a fɔ kɔni ko ale tɛna se ka o sigiɲɔgɔnya in kɔni ko o kɛ ayiwa ko k'a da kan ko an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni ni sigiɲɔgɔnya kan ka kɛ o kan ka kɛ a président sigi yɛrɛ kɛra ayiwa taabolo min kɔni na ani ŋanamu minnu olu ye minnu yira kɔni ko olu kɛra cogoya min na ni ɲɛ bɛ sɔrɔ olu kɔni bɛɛ ɲɛfɔli la ko ni sigiya kɔ fɔ kɔni o kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ o kan ka kɛ o hukumu de kɔnɔna na ayiwa ko ni o kɔni tɛ ko ale tɛ se ka sɔn cogo si la ko ale ni premier ministre yɛrɛ ka kuma jango hali ni président yɛrɛ don ko ka da kan kɔni ko ale ma président dɔn président ye ma premier ministre yɛrɛ fɛnɛ dɔn premier ministre ye ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la